C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te siffler. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni maa minnu ma saga sɔrɔ u kana jaralakaw caman bɛ ne bolo an b'olu kɛ laya ye ɲina a bɛ minɛ ni yɛrɛ de olu yɛrɛ de joli yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ a bɛ fala i tɛ n dɛmɛ bi sɔgɔma an bɛ taa Bankas bingali dɔ kɛra yen maa kelen ni tor'o la bagan caman o taara min ye ɲɔnɔ ka bɔ ni malo ye ka na Bamako ko degun bɛ sira fɛ Baɲangara k'a fɔ Jafara bɛ an segin ka taa yen wolomasiri tabaw ye doni min kɛ yen nisɔndiya min sɔrɔla a ko la an ye ja minnu sɔrɔ an bɛna olu yira aw la kiiri bunakun ka a bɛ fɔ ma sa ko chambre criminelle sabula cour d'assises o tɛ yen tuguni min ye kiiri bolo minnu b'an ka marabolo kɔnɔna na sa olu bɛɛ lajɛlen kan ka kiiri tigɛ so kura min sigi u yɛrɛ tɔgɔ la o fɔlɔ sigida 4nan ta kɛra sigida 5nan kɔfɛ minisiri Mamadu Kasoge tun b'a kɛnɛ kan min ye procureur Idrisu Ture ye ale bɔra ni kuma caman ye k'o fɔ an na ɲɛfɔli kɛ ka fara o ko bɛɛ lajɛlen kan Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan yaasa ka se ka samiya labɛn sa premier ministre ale Seko Jɛku m'aw wele min ye baara ta cogo ye sa ko k'a bɛɛ lajɛlen falen yaasa cogoya min na baara mun bɛ kɛ ka kɔn samiya ɲɛ o bɛ se ka labɛn cogo min Mali kɔnɔna na fana labɛn bɛ sen na ka taa baki ale ni defu la defu kɔni ale ye juin kalo tile fɔlɔ ye baki o fana bɛna na da o kan nin waati na kapu bɛ sen na o labɛn bɛ sen na an ka marabolo kɔnɔna na min ye kiiri min sigilen don sigida 4nan kɔnɔna na sa ale bɛna na to sen na fo mai kalo tile 27 a daminɛna kunungo n'o ye mai kalo tile 19 ye Mamadu Kasoge ale ka yamaruya kɔnɔna na baara minnu kan ka kɛ o la sa waleya bɛ tali kɛ mun na an na an da don o la bi ka ɲɛfɔli kɛ o la jamana kɔnɔ kibaruya bɛ taa n'an ye Yorosokaw fɛ yen
Hiroso an bɛ taa olu ka dugu kɔnɔna na ka taa lajɛ baara min bɛ ka kɛ diinɛ ko ta na sira fɛ ale ni seko ni dɔnko ko ta na sira fɛ. Fala ye ko min ye lɛ dɔn, lɛ in lɛmuso tɛ lɛcɛ tɛ, o fana yera an da don o kuma na. Farikolo ɲɛnajɛ Coupe d'Afrique ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ min kan ka taa sigi san 2027 jɛkulu 12 sigira o ko hukumu kɔnɔna na. Mali an bɛ jɛkulu min kɔnɔ o tɔgɔ ye ko ka, o ko bɛna kɛ cogo an n'o fɔ. Entraîneur kura taliko la Fala ye 27 la a tɔ bɛɛ buruna, a tɔ tora 5 ye. I ka cɛ b'a la dɛ Magasuba 5 mun n'ale segira ka na o ka fisa o. Ndɛ n ye Badu Zakiw bɛɛ y'a la ye ale ni Egemew n'Ala sɔnna ma an n'an da don la ko ka kibaruya o na kɛ ka babu tɔ bɛɛ lajɛlen dafa. Yana an ka don chronique kɔnɔ nin waati in na n'i taara Mali yɔrɔ o yɔrɔ, n'i taara Bamakɔ yɔrɔ o yɔrɔ, maaw b'i kunbɛn ni min ye o tuma na e ɲɛ tɛ kow la wa? O kɔrɔ ye mun ye? Dɔw bolo nin y'olu tile 2 ye olu tɛ ka ji sɔrɔ, dɔw ta ye dɔgɔkun 1, dɔw yɛrɛ kɔni ko k'olu ni courant famana a mɛnna. Fala nin bɛɛ ye courant de ye. Ni courant bɛ yen ji bɛ yen, ni courant bɛ yen connexion bɛ yen, ni courant bɛ yen baara bɛ se ka kɛ. Tiɲɛ don énergie ɲɛmaaw u bɔra k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko min ye courant donni bɛ kɛ ni minɛn minnu ye ka na k'a dɔw tiɲɛna. An yɛrɛ ye kibaruya sɔrɔ maa minnu b'a baara kɛ fɛ k'a tiɲɛna u b'a baara ka Fala ye. Degun wɛrɛw bɛ yen an y'olu fana kibaruya sɔrɔ o labɛnw bɛ sen na. Nka an bɛ fɛ ka min faamuya énergie fanfɛ Fala ye. K'i minnu tun bɛ yen fɔlɔ n'olu tun bɛ courant sɔrɔ o de bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ. Kin caman de bɛ yen bi minnu tɛ ka courant sɔrɔ. An b'a f'u ye u ka wuli ka jɔ kɛ. Courant min tun b'an bolo n'o tun bɛ maaw bɔ u k'o tɔbɔtɔ hali bi. Baara minnu bɛ kɛ ka se ka courant minnu yɛrɛ bɛ yen ni maaw bɛ se k'u mago ɲɛ n'o ye u ka wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara o kan. I taara kiiritigɛda la o courant tigɛ bɛ yen. I taara magoɲɛ baarakɛyɔrɔ la o courant tigɛ bɛ yen. N'i taara yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw b'i kunbɛn ni min ye o tuma na aw t'a dɔn k'a fɔ ko anw bɛ degun na wa? Bolola baarakɛlaw, sodelikɛlaw, maa bɛɛ lajɛlen de b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko courant tigɛ bɛ yen Fala ye. An b'a ɲini énergie ministre fɛ a ka wuli ka jɔ kɛ k'i min bɛ yen bi n'o t'a sɔrɔ Bamakɔ kɔnɔ